An balimaw aw ni ɲakuma aw bisimila kunnafoni sɛbɛnw lakali kɛnɛ kan bi ye araba ye min bɛ tali kɛ septembre kalo tile 21 san 2022 limanaw an minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an minnu bɛ k'an lamɛn radio Joliba sanfɛ Bamako yan Segukaw fɛ yen nɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen minnu fana bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔw sanfɛ an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka jira k'a fɔ nin ye laadala jɛmukan ye min bɛ sigi aw ye don o don k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka se jumadenw ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma sanga 30 kɔnɔna la limanaw an y'a kanu ka se ka kunnafoni sɛbɛnw minnu bɛ sɛbɛn nanzarakan na kunnafonidilaw fɛ u ka wulikajɔ de don limanaw ka kunnafoniw ɲini k'a fara ɲɔgɔn kan o kuma anw fana y'a kanu ka se ka kunnafoni ninnu bamayɛlɛnka an ka todunkan na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana ale kunnafoni la cogo min na ani an sigilen kɛnɛ kan an b'aw fɔ ka aw waleɲuman dɔn aw danse limanaw gafew caman b'an bolo kɔrɔ bi l'essor bi yan nɔ Nouvelle Horizon bi yan l'Indépendant bi yan le soir de Bamako bi yan Info Matin bi yan fo ka taa se les Échos welewele ma nin kunnafoni sɛbɛn ninnu an b'a daminɛna bakurunbaw ye l'essor ko limanaw jamana jɔsenbaw baara belebeleba minnu bɛ yen ni furanjɛla fanga bɛ ka i duruntu olu kɔrɔ ayiwa ni an ko ma ko refondation limanaw jamana ka se ka jɔ kura ye ɲɛda kura ka se ka d'a ma yɛlɛmaniw ka se ka kɛ jamana kɔnɔna la ayiwa furanjɛla fanga in kɔni b'o wulikajɔw de la l'essor kumanen don a baara belebelebaw kan bi an bɛna lajɛ ka sɔni sigi min kan o ye yɛlɛmani minnu bolodalen don jamana kɔnɔna la l'essor kumana an bɛna an da don a la sisan o mana bɔ yen Nouvelle Horizon fana bi yan Nouvelle Horizon y'i kanto a ka bakurunbaw la ko min ye M5 RFP limanaw M5 RFP ye kunnafonidilaw wele kunungo ka ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛfɔli min kɛ limanaw a bɛ tali kɛ ayiwa min ye koriwarikaw ka finitigi minnu bɛ yen ni olu minɛnen bɛ Mali la yan ani CEDEAO Mali bɛ CEDEAO jɛkulu kɔnɔna la yɔrɔ CEDEAO ko k'ale bɛ taa ka jɛrɛ dɔ kɛ min n'a bɛna taa kɛ fan wɛrɛ fɛ n'o ye New York kɔnɔna ye M5 RFP y'a jira k'a fɔ o sommet in ayiwa fɛn kɔni don min ni fɛn bɛnta tɛ dɛ ka taa i yɛrɛ kungo fɔ jamana wɛrɛ la ayiwa olu ko k'olu ma faamuya ayiwa wa fɛn min don yɛrɛ tɛ se ka dalu jɔnjɔn di a la ko wa ko maloyala ko de don an bɛna an da don a la sisan Nouvelle Horizon kɔnɔ o mana bɔ yen l'Indépendant bi yan nɔ l'Indépendant kumana limanaw Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya seliw bɛ labɛn na seliw baaraw bɛ labɛn na o senfɛ min ye ayiwa Guinée jamanakuntigi ni o ye colonel Mamadi Doumbouya ayiwa k'a makɔnɔnen don bi ayiwa a makɔnɔnen don Bamako yan nɔ limanaw tile 2 taama ayiwa ni ala ma foyi kɛ bi yɛrɛ a kan ka na min ye Bamako yan nɔ walasa ka se ka na Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya seliw kɛ Mali fɛ sabu jamana in limanaw jamana kelen min ko an baden aw ye o ye Laginɛ jamana ye dɛ gɛlɛya in kɔnɔna la o mana bɔ yen le soir de Bamako bi yan nɔ ale kumana limanaw soir de Bamako ka bakurunba la ko Rusiw ka fama n'o ye Vladimir Poutine ko ale na ayiwa to baara na to sen na ka Mali jamanadenw dɛmɛ limanaw a mana gɛlɛya cogo cogo Rusi jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Vladimir Poutine ye a ko an na Mali dɛmɛ fo ka taa se don min na sabu Mali ni Rusi jamana cɛ bi ko tɛ dɛ a y'o kuma fɔ kunungo waati min na a bɛ ka lasigidenw n'o ye farafinna jamana dɔw lasigidenw olu minnu taara u ka sɛbɛnw di a ma o mana bɔ yen Info Matin bi yan nɔ limanaw Info Matin kumana ko MINUSMA ka tagali ka bɔ Mali kɔnɔ yɛrɛwolo debout sur le rempart maaw de ye waati di ayiwa waati min yɛrɛ n'o o bɛ ban sini yɛrɛ 22 septembre a bɛ bɛn Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya seliw de ma min ye yɛrɛwolo debout sur le rempart ye o kɛlen don ka wulikajɔ caman de boloda a ko siratigɛw la a ko bɛna taa laban cogo di o de ye ɲininkali yɛrɛ ye Info Matin ye o ɲɛfɔ o mana bɔ yen Echo welewele fana kumana limanaw a ko an ka yɛlɛma hɔrɔnya san 62 o de bɛna ɲɛnamaya sini k'a daminɛ san 1960 septembre kalo tile 22 ka n'a bila min bɛ tali kɛ sini septembre kalo tile 22 limanaw Mali ye san 62 de sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya tali la an ka bɔ nazaraw ka bolokɔnɔmaya la ayiwa o seliw o de bɛna kɛ nka limanaw ko layidu minnu tara layidu ninnu Echo caman bɛ yen olu kɛra i n'a fɔ layidu minnu tara a ma timɛ dɛ ɲininkali y'o ye Echo welewele ale ye sɔni sigi o kan bi an bɛna an da don a la sisan yan'an ka se nin bɛɛ lajɛlen ma limanaw an y'aw tulo lasɔmi k'a fɔ l'essor ale kumanen bɛ fɛnba caman de kan bi l'essor yɛrɛ ɲɛda yɛlɛmanen bɛ bi kosɛbɛ sabu ka gafew limanaw a kolo gɛlɛyalen don bi o b'a jira k'a fɔ min ye yɛlɛma hɔrɔnya seli ye l'essor fana bɛ k'a ɲɛnamaya o b'a jira k'a fɔ fana baaraba minnu bɛ yen ni olu ayiwa bolodalen don an ka jamana kɔnɔna la yan
limanaw n'i y'a jateminɛ a ka can a baaraw ka can k'a daminɛ min ye kalataw labɛnni ka n'a bila min ye yɛlɛmani minnu bolodalen don an ka jamana kɔnɔ lakana ko ayiwa min ye jamana yɛrɛ bɛ se ka cakɛdabaw olu bɛ se ka yɛlɛma cogo min na n'an k'a ma Mali kura ayiwa ka taa se musow sen bɛ se ka don politiki taabolo la cogo min na ani fana musow sen bɛ se ka don u ka sariya min taara ka di u ma n'o ye loi 052 ye ale koɲɛw bɛ cogo di ayiwa Mali foroba cakɛdaw olu fana maa mɔgɔ bɛ yen ko e bolo bɛ forobaca la ni collectivité territoriale ninnu ayiwa ko sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen talen don n'o ye fichier min n'u kama opération fichier propre o ye fana ye baara belebelebaw ye ka taa se sɛnɛko ma limanaw an ka kɔɔri office du Niger ani ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ baloko a n'a ɲɔgɔnnaw sabu kɔsa in na ko balo tɔni 34,000 o taara ka di maa minnu bɛ ni ayiwa seba tɛ olu ye ani an ka kɔɔri bɛ se ka don ba la cogo min na terrainkow ni an ka kɛnɛyasobaw ani kunnafonikow limanaw nin de ye kumabaw ye bi minnu bɛ l'essor kɔnɔna la nka anw bɛna sɔnni sigi min kan limanaw o ye Mali kura limanaw Mali kura n'ale fɔra ayiwa a bɛ yɛlɛmaniw de kofɔ fɛn caman de bɛ yen o kan ka yɛlɛma an ka jamana in kɔnɔna la yan nɔ o ye mun ye limanaw yɔrɔ assise nationale de la refondation jamanadenw welela ka sigi ko ka kuma ayiwa mun ni mun bɛ fɛ u ka yɛlɛma jamana kɔnɔna la yan nɔ a jarala k'a fɔ kalo 9 tɛmɛnen kɔfɛ assise nationale kɔfɛ ayiwa ko fɛn kɔni kelen kɔni bɛ yen maa bɛ se k'a fɔ bi jamana ɲɛmɔgɔw i bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ fo u sigilen don k'u bolo da u sen kan sabu n'i ye yɛlɛmani kuma fɔ n'a ma boloda limanaw a bɛna fɔ i ye kuma de fɔ kuma min n'a tɛ ka lawaleya o b'a yira k'a fɔ bi baara min kɔni bɛ sen na furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw olu bɛ baara min na bi yɛlɛmani bolodali politiko nasiraw n'an ka jamana yɛrɛ ayiwa jɔsenbaw ayiwa baara o bɛ sen na a jarala k'a fɔ n'i ye kow taabolo lajɛ limanaw ka an ka jamana yɛrɛ ayiwa sariya sunba n'o ye constitution ye limanaw maga bɛ ka k'ale la bi sabu ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigira yɛrɛ ale bɛ se ka yɛlɛma cogo min na o mana bɔ yen n'i y'a lajɛ fana jamana yɛrɛ marabolo minnu bɛ yen n'o ye région ye olu bɛ se ka yɛlɛma ka don bɛrɛ la cogo min na ani ayiwa a bɛ fɔ min ma ko organisation territoriale limanaw o baaraw bɛ sen na ka taa se fana n'i ye jateminɛ kɛ loi électorale ni o ye kalata sɛbɛn min bɛ yen ni ale bilala sen kan ni jamanakuntigi sɔnna a ma limanaw baara bɛ ka kɛ ni ale ye ani fana politikimaw yɛrɛ ka lahalayaw n'o ye charte des partis politiques ye ale fana ka se ka yɛlɛma nin bɛɛ lajɛlen ye baara belebelebaw de ye minnu bɛ yen ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ k'u bolo bila a la ka yɛlɛmani boloda ko siratigɛw la n'i ye jateminɛ kɛ nouvelle loi électorale min n'ale bilala sen kan n'a kuma cayara a jarala k'a fɔ bi ale de bɛna kɛ sababu ye ka kalataw labɛn ko o mana bɔ yen limanaw n'i y'a lajɛ an ka sariya sunba min ni ale ayiwa bilala sen kan février kalo tile 25 san 1992 yɔrɔ ale constitution min filɛ nin sariya sunba in a jarala k'a fɔ fɛn caman bɛ a jɛ bi ka kɛɲɛ ni waati yɛrɛ cogoya ye a fɔ min ma ko 3e république bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ fɛn caman fana b'ale kɔnɔna la minnu kan ka yɛlɛma nin bɛɛ lajɛlen ye fɛnw ye jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka bolomada kɛ minnu na minnu bɛ yen ni ayiwa jamanadenw ka faamuya kɔnɔ n'u ka yamaruya kɔnɔ yɛlɛma bɛ se ka don a la cogo min na sariya dɔnbaa dɔw bɛ yen i n'a fɔ maître Cheikh Umaru Konare ale yɛrɛ tun ye ɲɛfɔli dɔ kɛ kabi juin kalo tɛmɛnen na teleso dɔ sanfɛ ale y'a jira k'a fɔ ko an ka sariya sunba in kɔnɔna la ale yɛrɛ n'i y'ale fɛla lajɛ a bɛ fɔ min ma ko régionalisation n'o de ye an ka marabolo minnu bɛ yen limanaw ka se ka olu ka fanga di u ma ani ka minnu bɛ yen n'olu jamanadenw bɛ olu ta k'u bila u ɲɛma a kɛra maires ye o a kɛra députés ye o olu ka se ka kuma bɛɛ u ka bɔ ka taa fɛn fɔ jamanadenw ye yɔrɔ o tɛ ka se ka kɛ bi o ka se ka diyagoya an ka sariya sunba in kɔnɔna la ayiwa maître Cheikh Umaru Konare y'o kuma fɔ nka fan dɔ fɛ maître Baber Gano ale min ye RPM secrétaire général ye ni Adema PJ fo ka taa se yɛlɛma ninnu ma ani CNAS faso hɛrɛ olu ka hakilila ma taa o sira fɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ sariya sunba in fɛn de don a ma se i k'a fɔ k'i bɛ maga bakurunba la k'i b'a yɛlɛma ko nka fɛn dɔw b'a kɔnɔna la yɛlɛmani dɔw bɛ se ka boloda a yɛrɛ kɔnɔ fɛn dɔw bɛ yen minnu ma ɲi i bɛ se ka olu yɛlɛma nka k'a sɔrɔ ni i ma maga sariya sunba yɛrɛ la o la sa a jarala k'a fɔ limanaw nin bɛɛ kɔni bɛɛ y'i ka hakilila fɔ nka jamana ɲɛmɔgɔw ye waati min fɔ ko ka sariya sunba ale yɛlɛmani bɛ taa sira min kan n'o de ye kalata ye kalata min n'an k'a ma ko référendum
o bolodalen do ka bila mars kalo tile 19 san 2023 la maliden kelen-kelen na ni min bɛ fɛ sariya sunba in a ka yɛlɛma i n'a fɔ ko awɔ ni min ko a tɛ fɛ ka yɛlɛma i n'a fɔ ko ayi o de na kɛ sababu yɛrɛ ye ni maaw fɛla dɔnna nin fan fila ni min ta dɔnna a na taa o fanfɛla fɛ lesɔr ka lakali la halisa a y'a yira k'a fɔ gouvernement kelen do ka baara minnu boloda ka bɛn ni san nataw ye i n'a fɔ san 2023 juin kalo la ko sariya sunba min ni o kuma bɛ ka fɔ yɔrɔ sariya taabolo saba bɛ yen fɔlɔ o bɛ tali kɛ comité national de légal accès aux médias d'état minnu bɛ kalata koɲɛw labɛn sariya tan bɛ ale la ale fana kan ka yɛlɛma ka taa se cour constitutionnel ka taabolow ma a sabanan o ye n'i ye jateminɛ kɛ charte des partis politiques politikimaaw sariya min fana bɛ olu kunkɔrɔ o fana bolo kan ka don o la ka o yɛlɛmani boloda o ko la yɔrɔ maliden caman fana y'a yira k'a fɔ politikimaaw nafoloba min bɛ ta ka di u ma k'u k'u ka baara kɛ n'a ye ayiwa nafolo in caman y'a yira k'a fɔ a tɛ ka don a donda de fɛ maliden caman y'a yira k'a fɔ o baara in u ka jɔ sabu ko politikimaaw bɛ nafolo in ta maa t'a dɔn yɔrɔ ye a bɛ taa sira min fɛ maa t'a dɔn a dun bɛ d'u ma de jamana u ka jamana baara n'a ye tɔnden minnu b'u kɔ u ka se ka fɛn yira olu la jamana yɛrɛ taabolo o n'a ɲɔgɔnna caman baara laban min bɛ yen lesɔr y'i da don min na o ye k'a fɔ réorganisation territoriale n'o de ye an ka marabolow bɛ se ka sigi ka kɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye yɔrɔ kɔsa in na jate laban minnu bɔra a jala k'a fɔ mali la yan nɔ district kelen de bɛ yen o ye bamakɔ district bamakɔ mara o mana bɔ yen an ka marabolo minnu n'o ye région ye o 19 bɛnkɛrɛw ka cercle 156 o de bɛnkɛrɛw ka o fana bɛ mali kɔnɔna la yan ani arrondissement 466 fo ka taa se commune 887 ma o de ye bɛnkɛrɛw de kan o de ye jate laban yɛrɛ ye min bɛ mali kɔnɔna la yan an bɛ don min na i ko bi ka far'o kan limanaw ni nin jatew dɔnna jamanadenw sigiyɔrɔ dɔnna min tora sa dɛmɛ minnu bɛ yen ani jamanadenw bɛ se ka lafiya u sigiyɔrɔ la cogo min na nin bɛɛ de ye mali kura a taabolo ye limanaw lesɔr an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la isa danbɛlɛ de ni fasiri kɛ ka kɛɲɛ ni 22 septembre ye u k'a ma ko spécial 22 septembre lesɔr o mana bɔ yen nouvelle horizon an bɛ don ale kɔnɔ a kumana nouvelle horizon y'a jira k'a fɔ jɛkuluba min bɛ yen ni olu de ye ibrahim bokar keyita ala ka hinɛ a la a ka fanga limanaw ka dansigi kɛ a la hali n'a sɔrɔla o ma kɛ olu de ma dansigi kɛ a la nka olu de ye ko in daminɛ limanaw olu de tɔgɔ bɛ fɔ a la mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques u ye kunnafonidilaw wele kunungo kunnafonidilaw tɔgɔlasoba la bamako yan n'u kama maison de la presse limanaw M5 RFP maaba caman tun bɛ a ko kɛnɛ ka ye min bɛ tali kɛ buba tarawele ale min yɛrɛ bɛ ka Choguel Kokala Mayiga nɔna bila bi ale tun bɛ ko kɛnɛ kan ale de tun bɛ ko yɛrɛ ɲɛmaya la da donna mun na limanaw o ye ko fila ye Kodowari finitigiw ka koɲɛ min n'a bɛ senna bi u da donn'o la ani Mali ye ayiwa jalaki min bi Faransi jamana kan o ni ɲɛma limanaw u da donna nin kumaba fila la o la sa a jarala k'a fɔ M5 RFP ko waati dɔ sera limanaw nin ko in ka ɲɛnabɔ ten san ayiwa Mali ni Kodowari cɛ bɛɛ bɛ se ka i taabolo dɔn M5 RFP comité stratégique min ni ayiwa olu de tun bɛ jɛrɛ la u ko u ye kuma fɔlɔ CEDEAO de la communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest n'o ye farafina tilebiyanfan jamana minnu bɛ yen n'u kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn kelen kɔnɔna la limanaw a ko CEDEAO bɛ fɛ ka a ka tɔndenw lamaloya dɛ walima CEDEAO bɛ fɛ ka a yɛrɛ ka jamanadenw k'u lamaloya lamaloyali ye mun ye limanaw ko ka u yɛrɛ kungo u yɛrɛ ka jɛrɛ min n'o ye sommet ye u ma se k'o kɛ u ka jamana foyi kɔnɔna la f'u y'o ta ka taa n'o ye jamana wɛrɛ dugukolo sanfɛ k'u bɛ taa u ka ɲɔgɔn lajɛrɛ kɛ yen sommet min bɛ yen ni ayiwa CEDEAO ko ale na t'o kɛ New York min ni an bɛ don min na i ko bi assemblée générale min bɛ ONU tɔgɔ la o bɛ ka boloda yen nɔ u k'olu na u to o kɛnɛ kan ka u yɛrɛ ka sommet kɛ yen nɔ M5 RFP y'a jira k'a fɔ nin tɛ se ka faamuya ɲɛfɔli cogo yɛrɛ tɛ nin na wa min ye maloya dan de ye nin ye k'a fɔ e bɛ i yɛrɛ kungo k'o ta ka taa n'o ye jamana wɛrɛ kan k'i bɛ t'o kuma fɔ yen nɔ min ye M5 RFP maaw y'a jira k'a fɔ olu kɔni ma se ka nin faamu fiyewu min bɛ tali kɛ kɛnɛ in kan yen nɔ limanaw gouvernement maa fila tun bɛ kɛnɛ kan ministre min bɛ yen n'o bɛ denmisɛnninw ka baarako ni baaradege kunna Bakari Dumbiya ale tun bɛ yen ka taa se an ka soko ni dugukolokow ma min bɛ tali kɛ Birahima Kamena ale fana tun bɛ M5 RFP maaw ka nin jɛrɛ in kɛnɛ kan min ye Buba Tarawele ale y'a jira k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga
aka kɛnɛya limanaw ko Choguel bibi na alhamdulillah bashi foyi tɛ a la sabu ko Choguel limanaw a kɔni a bɛ ka a ka kɛnɛya bi kana dɔɔni dɔɔni ko ni Ala sɔnna a tɛna mɛn yɛrɛ Choguel ko k'Ala Mayiga a nana ka baara kɛ a nana fara jama kan n'o ye M5RFP maa tɔw ye a y'a yira k'a fɔ u ka nin kunnafoni di kɛnɛ min filɛ nin ye ni ayiwa tile 2 yanni Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya seliw ka daminɛ k'a kun de ye ka se ka hakililajigin kɛ Conseil de sécurité de l'ONU n'o ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan u ka tɔn ko Mali kelen don ka jalaki min bi Faransi jamana kan ayiwa ko Nations Unies kana nin ko in kɛ i b'a fɔ ko se bɛ dɔ ye se tɛ dɔ ye ka maaw fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na min ye Maître Mundaga Tall limanaw ale de ye kuma ta ka nin kuma in walawala a ko Mali den caman de bɛ ka i yɛrɛ ɲininka bi k'a yira k'a fɔ Conseil de sécurité n'o ye diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen don lakanako ma ko Mali ye jalaki min bi Faransi kan ka Faransi wele joona sigi la k'a fɔ a ɲɛna ko a y'a tɛgɛ ta a waleyaw la waleya min ni jamana si tɛ sɔn k'a kɛ i ɲɔgɔnna jamana la jamana min bɛ yen n'a ka yɛlɛma hɔrɔnya b'a bolo jamana min bɛ yen ni ayiwa i bɛ fɛn fɛn kɛ a ka jamana kɔnɔ fo sariya de ka k'i bolo bɛnkanw de bɛ yen i bɛ tɛmɛ n'o de ye ko nka Faransi ye Mali kɛ i b'a fɔ ko a yɛrɛ ye woloden de ka na ka u tɛgɛ tara min na ka kunnafoniw ɲini k'a di banbanciw ma o ye fɔlɔ ye ka tila ka marifaw ta n'o ye marimafɛnw ye limanaw ka o di banbanciw ma k'u ka Mali jamana kɛlɛ ko Faransi jamana nin dalilu bɛ Mali bolo a Faransi jamana kan limanaw ni min kuma fɔra ayiwa Nations Unies la k'o ka Faransi wele k'a ɲininka nin ko in na a ye nin kɛ kun jumɛn na Maître Mundaga Tall y'a yira k'a fɔ jamana bɛɛ n'a ka hakɛ de don Mali yɛrɛ ye ONU tɔnden de ye wa hakɛ b'a bolo a ka hakɛw fana kan ka da a ma n'a ma ɲɛ ko kuma bɛ senna plainte min kɛra Faransi kan ko Nations Unies kana nin ko in kɛ Mali ye ko Mali se tɛ Mali ye walima Faransi n'a jɛ minnu bɛ yen ni se bɛ olu ye u kana nin ko in ta k'a kɛ fɛn ye k'a kɛ bolo kɔfɛ ko ye limanaw ko nin ko in a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ayiwa malidenw de bɛ o fɛ bi malidenw bɛ fɛ limanaw nin ko in yɛrɛ a ka da dangɛnɛmaya la a ka jɛya bɛɛ lajɛlen ko kabi Mali yɛrɛ ye plainte kɛ Faransi kan limanaw utukalo cɛmancɛ la fo ka n'a bila bi la Maître Mundaga Tall y'a yira k'a fɔ ko in a tɛ ka ɲɛtaaba tɛ ka ye a la o tɛ baasi ye nka sigi min bɛ sen na sisan Nations Unies tɔgɔ la u ka Assemblée générale a ka kan Faransi a ka wele a ka ɲininka nin ko in na M5RFP maaw fɛla y'o ye limanaw a ko min ye CEDEAO kɔni bɛ n'a fɔ a bɛ ka farafinna bɛɛ lajɛlen de lamaloya bi sabu CEDEAO ta kɛra u yɛrɛ kungo u se k'o fɔ u yɛrɛ ka so u bɛ ka u kungo de ta ka yaala n'o ye diɲɛ ɲɛfɛ limanaw ka so min n'o kan ka kɛ ni Mali tɔgɔ bɛ fɔ a la Laginɛ tɔgɔ bɛ fɔ a la Burkina ninnu bɛɛ lajɛlen yarɔ olu bɛ furancɛla fanga kɔnɔna la nin waati in na ko ayiwa min ye olu kungo u bɛna taa fɔ fan wɛrɛ fɛ k'a sɔrɔ ni Mali yɛrɛ tɛ ye a ko kɛnɛ kan ko ni ɲɔgɔnna maloya fila tɛ yen ka i kungo fɔ i yɛrɛ kɔfɛ ka tila k'o ta ka taa n'o ye jamana wɛrɛ kan limanaw a kuma yɛrɛ a fɔ man di dɛ M5RFP de ye nin kuma fɔ u ko tiɲɛ yɛrɛ la CEDEAO olu kɔni tɛ ka foyi faamuya CEDEAO ka nafa la ka ɲɛsin a yɛrɛ ka tɔndenw ma ne ka kuma tɛ limanaw an y'a bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la o mana bɔ yen min ye l'indépendant ye an bɛ don ale kɔnɔna la a kumana l'indépendant ka fɛla tɛ dɔwɛrɛ ye bi limanaw ko Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 62nan seliw bɛ labɛn na sini yɛrɛ de y'o dɔgɔ duman ye ayiwa maliden bɛɛ lajɛlen labɛnnen don ka o seli kɛ ko an baden jamana min bɛ yen n'o b'an kɛrɛfɛ yan n'o ye ayiwa Guinée Conakry Laginɛ limanaw Laginɛ jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye colonel Mamadi Doumbia ye ko a makɔnɔnen don Bamako yan o la sa tile 2 taama a bɛna o de boloda Mali kɔnɔna la yan n'i ye jateminɛ kɛ limanaw min ye Bamako ni Conakry ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ embargo wulilen kɔfɛ hali k'a to embargo yɛrɛ bɛ sen na jamana kelen min bɛ yen n'a ko ayiwa anw tɛna aw janfa dɛ aw ye anw badenw de ye anw n'aw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye fɛn fɛn ye n'o ye gɛlɛya ye n'o bɛ aw sɔrɔ o gɛlɛya an b'a tila an ni ɲɔgɔn cɛ an n'aw de ye kelen ye Laginɛ jamana de ye nin kuma fɔ limanaw u ka jamana kuntigi yɛrɛ n'o ye colonel Mamadi Doumbia ye a n'a ka sɔrɔdasiw ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ ayiwa ni maaw hakili b'a la u ka kan dɔ kɔnɔna la a ye nin kuma fɔ sɔrɔdasiw ye a ko Mali tɛ a damana jamana ye Laginɛ kɛrɛfɛ dɛ Mali ni Laginɛ de ye kelen ye a y'o kuma fɔ ka nɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɔ o la wa ko Mali kɛra gɛlɛya o gɛlɛya ye Mali sɔrɔ limanaw Laginɛ na to gɛlɛya in kɔnɔna la k'a kɛ i n'a fɔ ale yɛrɛ de ye gɛlɛya tigi ye o kuma fɔra o ma tɔ foyi to an ka jamana ɲɛmɔgɔw la limanaw o ma bɔ yen
o mana bɔ yen min bɛ tali kɛ hali Laginɛ ka ministre ka laadala ɲɔgɔn ye min ni o bɛ to ka kɛ conseil des ministres a jala k'a fɔ ko an ka ministre waati dɔw la u ye taama dɔ kɛ banana ko nana kɛ mun ye ko Laginɛ jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye colonel Mamadi Dunbiya ye a y'an ka ministre wele k'a fɔ k'u kana ko in tɛ se ka f'u yɛrɛ kɔ u ka n'u sigi yɔrɔ jamana min n'o kungo bɛ fɔ jamana wɛrɛ ka ye o ko kɛnɛ kan nin na kɛ o siɲɛ fɔlɔ ye Laginɛ de y'o baara kɛ limanaw o ka bɔ yen ka taa se CEDEAO ani UEMOA ye ɲangi min bi Mali kan jamana kelen min fana y'a ka frontière n'a a ka daw bɛɛ lajɛlen yɛlɛ Mali ye ayiwa o kɛra Laginɛ jamana de nin bɛɛ ye misaliw de ye nin bɛɛ ye ayiwa wale ɲumandɔnw ye minnu bɛ yen ni Mali ayiwa kan ka ta ka ɲɛsin Laginɛ jamana ma limanaw ko an ka yɛrɛma hɔrɔnya o kan ka ɲɛnamaya sini alamisa septembre kalo tile 22 min ye san 1960 ka n'a bila bi la Mali ye san 62 sɔrɔ ko fɛn fɛn y'a ɲɛnajɛw ye limanaw a baara bɛɛ lajɛlen na kɛ a ɲɛna limanaw an b'o la waati min na Mali ni Abidjan ayiwa olu kɔni bɛ ɲɔgɔn na u ka finitigi maa 49 minnu bɛ yan ni a tɔ tora maa 46 ye olu ka kuma bɛ sen na o yɛrɛ koɲɛ tan bɛ ka taa Nations Unies ka kɛnɛ kan bi o kuma na fɔ yen nɔ ka kɔn bi ɲɛ limanaw Mali tɛ jamana gansan ye sabu ko jamana kuntigi minnu bɛ yen ni ayiwa olu kun kɛn bɛ ka ko in kɛ i b'a fɔ ko Mali ko ye ayiwa ko wɛrɛ ye olu bɛɛ lajɛlen nana ayiwa zalo da Mali la yan n'o ye Macky Sall ye Union africaine ɲɛmɔgɔ don ayiwa Senegal jamana faama don o mana bɔ yen Burkina yɛrɛ jamana faama n'o ye Paul Henri Damiba ale fana bɔra yan a ma mɛn nin b'a yira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen mago bɛ Mali jamana la u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kunnafoni filɛ dɛ limanaw l'indépendant de nin kuma fɔ o mana bɔ yen min bɛ tali kɛ le soir de Bamako an bɛ don a kɔnɔ la a kuma na soir de Bamako y'a yira k'a fɔ Rusiw ko k'olu kalenkan don Mali tɛna to gɛlɛya la fiyewu Rusiw faama de ye nin fɔ n'o ye Vladimir Poutine y'a yira k'a fɔ kunungo tarata ko ayiwa min bɛ tali kɛ ambassadeur n'o ye lasigidenw ye lasigiden minnu bɛ yen ni ayiwa o ye farafinna jamanaw ka lasigidenw ye olu de taara ka to ka lettres di Vladimir Poutine ma k'a fɔ jamana y'u ci ka na u bɛna baara kɛ u ka jamana ni Rusi ni ɲɔgɔn cɛ o lettres dili de senfɛ Vladimir Poutine ye ɲɔgɔn ye dɔ boloda an'u ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa o de senfɛ a ye kuma caman fɔ farafinna jamana minnu bɛ yen ni olu ni ayiwa Rusi jamana bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ don min na ko bi olu la Congo b'a la Senegal Mali Uganda fo ka taa se Tanzanie ma Rusi jamana ye layidu ta ko ni jamana fɛn fɛn filɛ nin ye ko u b'u tɛgɛ di Rusi jamana ma ka baara kɛ ni Rusi jamana ye Vladimir Poutine y'a yira k'a fɔ ko u ka ambassadeur n'o y'u ka lasigidenw ye u bɛna baara o baara kɛ a kɛra jagoko nasira ye o a kɛra seko ni dɔnko ye o a kɛra hakilila baaraw ye o a kɛra hali jamana ninnu cɛ ayiwa baaraɲɔgɔnya bɛ se ka sabati cogo o cogo Vladimir Poutine y'a yira k'a fɔ ko u bɛ dɛmɛ a baara la Rusi jamana b'u dɛmɛ a baara la fo ka se a dan na baaraɲɔgɔnya minnu bɛ yen ni olu bɛ sen na Vladimir Poutine y'a yira k'a fɔ fɛn kelen bɛ yen bi yɛlɛmani caman bɛ yen min bɛ ka boloda diɲɛ kɔnɔna la bi min bɛ ka bɛn sira wɛrɛ d'a ma bɛɛ bɛ ka i yɛrɛ makaran bi bɛɛ bɛ ka i ka démocratie n'o ye bɛɛjɛ fanga ye ka a kɛ a bɛ bɛn i ma cogo min na Rusi jamana ko o taabolo ninnu na ale na to nin jamana ninnu kɔrɔ ka u dɛmɛ o baara ninnu fana na o mana bɔ yen Mali ta a y'o ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ko Mali jamana min filɛ nin ni a bɛ furanjɛla fanga kɔnɔ bi jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ ka furanjɛla fanga ɲɛmaya minɛ a ko a b'u dɛmɛ ayiwa bi ko tɛ o Mali ni Rusi jamana cɛ bi ko tɛ bi baara ɲɔgɔnya a ma daminɛ bi Rusi jamana y'o kuma fɔ ka nɔgɔ bɔ o la wa k'o de na to sen na fo don min na a y'a yira k'a fɔ Mali jamana mago bɛ fɛn fɛn na bi n'o ye baloko nasiraw ni usine kow ni engrais kow n'a ɲɔgɔnnaw ye ko a na wuli ka jɔ kɛ ka se ka nɔgɔya don nin baara ninnu na Mali jamana bɛ se ka o fana sɔrɔ cogo min na limanaw kunnafoni filɛ nin ye a ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ ni o bɔra ye info matin an bɛ don ale kɔnɔna la a kuma na info matin y'a yira k'a fɔ ko min ye 22 septembre seli limanaw a bɛna fɔ o ye ayiwa yɛrɛwolo debout sur les remparts ka don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni u y'a di ayiwa MINUSMA ma ko o de ye olu ka waati laban ye ka di MINUSMA ma ayiwa ko a ka taa ka bɔ Mali kɔnɔna la ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla a bɛna bɔ a sira ma wa a tɛna bɔ a sira ma i n'a fɔ a fɔra cogo min na a bɛ dɔgɔkun caman bɔ sisan k'a fɔ ko 22 septembre n'o ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ye ayiwa o seliw
yɛrɛwolo debu sur la rempart jɛkuluba min filɛ ni jɛkulu caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya seli olu kɔni y'o sugandi k'o kɛ don ye don min bɛ yen ni u bɛna wuli k'u jɔ k'a fɔ MINUSMA ye n'o ye diɲɛ kɛlɛtɔnba ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali kɔnɔna la bɛn ko la k'u b'a ɲini u fɛ k'u ka minɛnw cɛ u ka bɔ Mali kɔnɔna la yan Info Matin ka lakali la yɔrɔ u ka jɛrɛ fɔlɔ n'o ye meeting ye min kɛra utukalo daminɛ na utukalo tile 5 kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2022 in mouvement yɛrɛwolo debu sur la rempart u y'a lase k'a fɔ u bɛna wulikajɔba dɔ kɛ MINUSMA yɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna n'o ye mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali MINUSMA ko u bɛna u kan fili u ma sini alamisa septembre kalo tile 22 wa wulikajɔ in a tɛna da Bamako ma dɛ k'u bɛna Mali fan caman de kɛ u sennɔ ye k'a fɔ ko u tɛ fɛ u ni MINUSMA ka jɛ foyi la bilen sabu ko MINUSMA nana kan min kan limanaw n'o de ye bamanciw kɛlɛli ye ko kɔsa in na u ka mandat dɔ farala o kan ka dɔ fara a kan walasa u bɛ se ka bamanciw kɛlɛ cogo min na ko nka o mandat in kɛn bɛ i n'a fɔ foroko langolo sabu ko bamanciw b'u sɔn halisa Mali kɔnɔna la yan n'a fɔra k'a fɔ diɲɛ kɛlɛtɔnba ka bolofara kɛlɛcɛ minnu nana Mali la yan ko ka bamanciya wale kɛlɛ ni u senda ka nin baara kɛ tokun wɛrɛ t'u la yan yɛrɛwolo debu sur la rempart y'a yira k'a fɔ olu kɔni ka fɛla ye min ye u ka kɛlɛcɛ 13 min bɛ Mali la yan n'u nanen don bɛnko kuma de la k'a sɔrɔ don bɛn yɛrɛ min ni bɛnka sɛbɛn min bolonɔ bila n'o accord pour la paix ale dɛsɛ bɛ ka don ba la bamancima minnu bɛ ni olu bamancima kɔrɔw ni olu kuma bɛɛ olu bɛ wuli yɛrɛ ka fereke don ni bɛnka sɛbɛn in senna ko wa u ni maa wɛrɛ tɛ a ko la u ni MINUSMA maaw de bɛ a ko la yɛrɛwolo ka kuma don dɛ u ko bi olu kɔni tiɲɛ tɛ nafa foyi de la MINUSMA a toli la Mali la yan limanaw sini t'o dɔgɔ duman ye an n'an sigi k'a lajɛ kɛ n'a kɛra cogo min na o na kɛ lakali fɛn ye Info Matin de ye nin kuma fɔ o mana bɔ yen an b'a kuncɛ ni min ye o ye Echo welewele ye limanaw les Échos kumana Echo y'a yira k'a fɔ 22 septembre 1960 22 septembre 2022 limanaw layidu caman tara nin waati in kɔnɔna la dɛ san 62 ayiwa minnu jamana ɲɛmɔgɔ minnu dadara ɲɔgɔn kan ayiwa bɛɛ kɔni nana bɛɛ y'i ka layidu ta n bɛ nin kɛ nka limanaw ko n'i y'a lajɛ Modibo Keyita ale de ye Mali tutigɛ ale de ye yɛrɛma hɔrɔnya k'o ɲini ka di an ka jamana ma limanaw bi ko nka Modibo Keyita ka waati ɲɛnafin bɛ maa caman na dɛ Modibo Keyita de kɛra sababu ye ka Mali jagoya ndaraki ka bɔ Faransi ka bolokɔnɔmaya la waati min na Charles de Gaulle ninnu kɛn bɛ ka daga sigi farafinna jamanaw da la a jarala k'a fɔ minnu bɛ yen ni olu ye Modibo Keyita tiɲɛw ta ka n'a bila bi la limanaw a waati la caman de kun y'i kanto ko farafinna jamanaw aw ma se yɛrɛma hɔrɔnya tali ye dɛ an ma se ka aw yɛrɛ ta fɔlɔ yɛrɛ ta fɛn de don kuma tɛ dɛ nka baara de don limanaw Modibo Keyita minnu bɛ yen ni olu de ye yɛlɛma hɔrɔnya a baara kɛ a waati fɔlɔw la u ye baara minnu kɛ o kɛra ye fɛn ye o bɛ lakali la hali an bɛ don min na i ko bi nka Modibo Keyita ninnu ka waati tɛmɛnen kɔfɛ limanaw kana bila an bɛ don min na i ko bi ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla Mali yɛrɛ n'a sɔrɔla a ka yɛlɛma hɔrɔnya n'a b'a bolo ka sababu kɛ mun ye limanaw n'i ye taabolo lajɛ bi Mali kɔnɔna la k'a daminɛ Mali yɛrɛ jamanadenw ka lafiya Mali jamanadenw ka baarako Mali jamanadenw ka sɛnɛko Mali jamanadenw ka nafoloko limanaw yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ jamana bi bonya k'a to a ka jamanaya kɔnɔna la o n'a ɲɔgɔnna caman lakanako kɔsa in na o nani sen don a ko la ka Mali yɛrɛ ni a dɛmɛbaw Mali sini a bɛ kɛ cogo di o n'a ɲɔgɔnna caman limanaw waati yɛrɛ kama fasiri an tɛna sama a nɔfɛ ko nin ye ɲininkali ye maa kan ka min kɛ i yɛrɛ la ka sababu kɛ mun ye Mali fɔlɔlama misali tun bɛ ta maa min kan nka n'a fɔra bi kuma caman bɛ fɔ nka o jamana kelen o tɔgɔ tɛ fɔ o la yɔrɔ ɲɛdɔnya nana o de la ɲininkali kɛn bɛ n'a sɔrɔla yɛlɛma hɔrɔnya in ni fɛn don n'a a bɛ ba la bi limanaw a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ kuma la bi les Échos an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini nka sini jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnenw o bɛ sigi Joliba TV News ale sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la 22 septembre ale seli hukumu kɔnɔna la o b'a jira k'a fɔ sini gafew tɛna lakale nka an na maa wele kana kɛnɛ kan ka se ka min ye 22 septembre nana cogo min na n'a sɔrɔla Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya a bɛ senna walima a bɛ lahala minnu na an na maa wele kana ka se ka baro kɛ o kow ka kunnafoni sɛbɛnw lakali waatiw la o tuma an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛ sini o kɛnɛ kan